Ne telenu salam alaikum ne ko e min bɛ ka nin video in lajɛ a ka di i kɔnɔ ka ciya ayiwa n'o ka di tentɔ lajɛ ni boisson de i bɛ se ka min min walasa an kɔnɔw ka ci an mago bɛna jɔ kɔnkɔnbuden 2 la o ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ an da don sɔnna nafaw fana na ninbulukumuden 2 an b'o ta nanaye o den 1 an b'o ta ani ɲɛmakuden dama dɔɔni an b'u bɛɛ ta sisan k'u sanango k'u jɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a la barisa u bɛna mixer de n'olu bɛna mixer tɛna tobi dɛ donc o kama an kan ka sanango kosɛbɛ kosɛbɛ ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la ɲɛmaku ale ye ninbulukumunuli 2 ɲagaminen o ye kabakoba de ye walasa ka kɔnɔw ci musolakaw fana cɛlakaw kan wa i tɛ fɛ i kɔnɔ yɛrɛ ka bonya fana e ka to ka dumuni ni boisson in mini ka bani k'a fɔ k'i kɔnɔ bɛna bonya fo ka dama tɛmɛ o kuma tɛna k'a la an ka kɔnkɔn n'an b'u ta k'u ci nin cogoya in na k'a bila an ka mixeur kɔnɔna la an b'an ka nanaye fara kan ka ɲɛmaku fana k'a la an sɔrɔ ka ji litiri kilancɛ ɲɔgɔn na k'a la ka sɔrɔ k'a mixer kɔnkɔnbulu fana kabakoba ye mɛ tiɲɛ na ni o ye i kɔnɔ kana bonya kojugu yɛrɛ kana bonya kojugu basa jiba de b'ale la ji min b'a to farikolo kɛsu bɛ ta ka bɔ a la mɛnti n'o nana fana bɛ ten tɔ an b'a bɛɛ sɛnsɛn ka sɔrɔ ka na yɛlɛma an ka verre kɔnɔna la ninbulukumuni in filɛ n'an bolo sisan nɔ an bɛna ka n'o ta k'o bisi a sanfɛla la i bɛ nin min sɔgɔma ani su fɛ nka n'i ye nin min ka sɔrɔ ka t'i kɔnɔ fa sɔni makɔrɔni na ne m'o f'i ye dɛ ni video in diyar'i ye i bɛ se ka partager aw kan bɛn o la inshallah